An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni dɔ sɔtuma bɛ yen bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛ de ye juma ye bato fɛn min kan fɛ a bɛɛ lajɛlen minɛba ye masaramani ye ala k'an ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma bɛnnen bɛ nazara san kalo 6 na juin kalo don bi o tile 4 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ o ye selifitini kalo ye an balada k'a fɔ bi o tile 24 ye jate la san kalo 10 don hejira san 1442 san dugu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ntɛnɛn nata yen Asimi Goita sigi kɛlen bɛ k'ale makɔnɔ ale bɛna kalengasiɲɛ baaraw kɛ o ko bɛ kɛ cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi min ye sigikafɔw ye ka se k'olu don ba la o wulikɛjɔw bɛ sen na min ye ka dɔn k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔ Tɛnɛnko marabolo kɔnɔ na olu ka mara ɲɛmaa ye ka fɔ denw fara ɲɔgɔn kan u ka se ka sigikafɔw kɛ basigi donni na u ka maraw la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la kunnafoniw carila kabini kunna seningo ka na kunungo fɛ ka yira k'a fɔ bana marabolo kɔnɔ na ko maa dɔw yira ye minnu ye maa yelekɛw ye o kunnafoni kɔni carilen kɔfɛ ka ban maaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ɲininka la o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la M5RFP bi olu kɛlen bɛ k'a fɔ bɛna bɔ bi ni ka se ka wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma bi M5 yɛrɛ sigilen sini kan ka bɛn o san kelen de ma nga sini tɛ kɛ juma ye o kama bi juma kama u kɛlen bɛ ka lajɛrɛ u y'a boloda bi u bɛna fɛɛrɛ jumɛn de kɛ fɛn minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ bi M5 yɛrɛ hakilila ye minnu ye u bɛn'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye bi kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min y'an ka jamana basigi ye furancɛla fanga min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye o ɲɛmaa ye Asimi Goita ye olu ye wulikɛjɔ min kɛ Bandaw ani Mɔkutari Wani ni k'a sɔrɔ k'olu kɔni wajibi u ka se ka fanga kɔni k'a sonsoro Umaru Mariko ye kunnafonila wele ni ka ɲɛfɔli k'o ko ka kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o ninnu de bɛna ka kunnafoni baba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasema a balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ min y'an ka jamana sariya sunba sariya so fila n'i y'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ na cour constitutionnelle ka taa se cour suprême ma maa caman ka fɔlɔ nin waati ninnu na k'i ka dɔn k'olu tun b'a la ka ɲɔgɔn sama e ka dɔn o tun bɛ na ɲini ka kɛ k'o sababuya kɛ kuma min na n'i y'a sɔrɔ an ka furancɛla fanga ma ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o ye Asimi Goita ye ale kɛlen kɔfɛ ni k'i kalen Bandaw kɛrɛfɛ jamanatigiya danga nɔfɛ kuma min na n'i y'a sɔrɔ Bandaw tɛgɛ kolen kɔfɛ ka bɔ fanga na an b'a la k'a fɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko i k'a dɔn ko Asimi Goita kan ka tɛmɛ ni baara de ye Cour suprême y'a yira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ cogo si kelen na a kan ka na de kana kale a y'a kale kalenkan min ka diɲɛma ɲɛkɔrɔ o tun ye jamanatigiya dangan de ye nga nin waati na n'i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ furancɛla fanga ma ɲɛmaya ko bɛna don a ka bolo kan a kan k'i kalenkan kura de k'o la maa caman y'i ta fɔ k'a yira k'a fɔ bi nin baara minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ u bɛ kɛ ɲɔgɔn sama walima i ka dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a fɔ bi ta fɔ la yalima bi an ka jamana kɔnɔ na nin baara min bɛ ka kɛ baara ninnu a kɛcogo de don walima a ɲɛ de tɛ ka fɔ malidenw ye n'o de kama ɲɔgɔn sama bɛ bɔ a kɔnɔ na nka maa caman ka fɔ la k'a ma kɛ ɲɔgɔn sama ye dɛ e ka da fɔra Asimi kan ka kale dɔw y'a faamuya de k'a fɔ k'a bɛ kale mun na k'o sɔrɔ k'a deli ka kale ani Bandaw k'a sɔrɔ jɔyɔrɔw kun tɛ kelen k'o y'a kunba de a kuma kolomaro tɛ dɔ dɛ Asimi Goita ni ala sɔnna ma ale bɛna kale ntɛnɛndon nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw la an ka lajɛrɛkɔrɔba min n'i y'a sɔrɔ CTB a bɛna kale ye a yirala k'a fɔ n'o kɛra waati min na o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ ministre ɲɛmaa min n'i y'a sɔrɔ o n'a kɛ maa sugandilen ye a kɔnɔna na o fana ka dɔn u bɛna dantigɛ maaw ye k'a fɔ k'o de kɛra Mali ministre ɲɛmaa ye furancɛla fanga maa ɲɛmaa ani ministre ɲɛmaa baaraw minnu bɛna kɛ n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali ɲɛta kɔ o kuma bɛ ka fɔ maliden bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ min ye bi bina Tɛnɛnko marabolo ye k'a dɔn k'a fɔ bi basigibaliya kɔni k'a bɛ ka na dɛ min ye ka dɔn k'a fɔ kɔsabara in na gɛlɛya minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o tun bɛ Moti marabolo kɔnɔ na yɔrɔ caman na k'u ka kɔmanda min bɛ yen ale ye wulikɛjɔ kɛ ka sigidalamaw k'u fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ lajɛlen ka na u k'u tɛgɛ da takunda kelen na basigi ni lafiya bɛɛ k'i ta fɔ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ka ɲɛsin ɲɛta ma u da ser'olu ma a yirala k'a fɔ k'a ka nin fara ɲɔgɔn kan in sen fɛ k'e k'a dɔn ko maa caman minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ye mara ɲɛmaaw ye nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa bila dugutigilakaw la n'u kɛ ɲɔgɔn ye ka se k'u tɛgɛ da takunda kelen na bɛn ni kelen ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an tɛgɛ da takunda kelen na k'o y'a kunba de ye jamana in bɛ se ka basigi cogo min na duguden caman ka fɔ la ko min bɛ sen na
tenengu marabolo kɔnɔna na bi ne ni sabatira i ka dɔn k'a dɔ bɛ dɔ la basigi kɔni ni y'o fiɲɛ cilen de an bɛ dugawu de kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi min y'an ka jamana kɔnɔna na dɔw bɛ nisɔndiya k'a fɔ ko coup d'état walima i ka dɔn k'a fɔ dɔw b'a fɔ k'a man ɲi bɛɛ b'i ta fɔ olu dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilila dɔw di o kumatigi ye maa min ye o ye Dramani Sangare de ye ale da sera ma k'a fɔ ko coup d'état ko kɔni a ka ɲi n'a man ɲi tɛ ko bɛɛ b'a da kɔlɔlɔ ye fɛn min ye ani mun kan ka kɛ bi ka ɲɛsin forolila fanga ma ɲɛmaw dɛmɛni ma Dramani Sangare kuma min fɔ o filɛ an bɛ yan kun min na o tɛ dɔwɛrɛ ye an fara ɲɔgɔn kan an ɲɛmɔgɔ damadama n'a nansaraw ko ma ko leaderw an bɛɛ ye ɲɛmɔgɔ ye an ka sigida la dɔw ye maire ye dɔw ye député kɔrɔw ye dɔw ye conseil kɔrɔw ye hali dɔw ye dugutigiw ye an ka jɛkulu la Mali yɔrɔ bɛɛ donc an kɛlen don ka an fara ɲɔgɔn kan sabu an nana ye jamana bɛ yɔrɔ min sisan kalo 10 coup d'état fila n'an tor'o bolo kan est-ce que Mali coup d'état na ban parce que n'a ma i fɛrɛ ma k'a la dɔrɔn ne yɛrɛ fana bɛ don surasiya la walasa n kɛ coup d'état kɛ bon an y'a ye k'a fɔ o min y'o ye o tɛ sɛbɛ ko jamana ka ɲɛtaga t'o la donc an farala ɲɔgɔn kan an bɛna baara dɔw boloda ka wuli ka se malidenw ma u ka sigidaw la ka u ka baarakɛyɔrɔw la ka ɲɛf'u ye k'a fɔ basi tɛ coup d'état ko min filɛ nin coup d'état ko min filɛ nin coup d'état ɲana o a ma ɲa o an k'o ye k'o to yen comme coup d'état kɛra ka ban fanga bɛ colonel Assimi Goïta n'a ka jama bolo an ka ɲɛ bɔ olu la an k'u dɛmɛ dɔrɔn an kana sɔn grève ma yan tɛmɛ ye grève façon dɔ tugu ɲɔgɔn na sisan mais n'a tor'o la dɔrɔn bɛɛ bɛ mugu ta o e ka wari bɛ banque la e yɛrɛ halala wari o bɛ banque la e bɛ kalo kelen kɛ e tɛ wari sɔrɔ ko ale tɛ baara la ko parce que ale bɛ grève la o bɛ ɲa cogo di donc an b'a fɛ ka nin yɔrɔw de ɲɛfɔ maliyɛnw ye u k'a faamu an k'an fara ɲɔgɔn kan Assimi ninnu olu ka kɛcogo ɲuman ni kɛcogo jugu ko tɛ k'u dɛmɛ u bɛ se ka transition kalo 9 laban cogo min an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Dramani Sangare kan u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ M5 RFP olu sigilen sen kan sini kan ka bɛn a san kunbɛn de ma nka komi a bɛnna jumadonya ma sini dun ye sibiri ye o kama u nana n'a ye jumadonya nɔfɛ bi ni ala sɔnna u bɛna fara ɲɔgɔn ba kɛ ka kɔn o ɲɛ kunun u ye fara ɲɔgɔn ba dɔ kɛ M5 sifinnakaw ka se ka ɲɛfɔli kɛ a kɛnɛ kan Mohamed Samake Seri Kulubali olu tun bɛ kɛnɛ kan u ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsin maa minnu ma Maître Demba Ba la ka taa se a fo ka taa bila Suleman na ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ kuma min fɔ a ko sen fɛ an k'u lamɛn kunnafonidilaw n ka foli bɛ aw ye fiɲɛ wulila bi sanji nana ɲɔgɔnye in tun ye lasara wagati 16h mais o bɛɛ la aw ma taa aw tora yan ça veut dire que jamana in ka d'aw ye kibaru ɲuman cɛsɛli o de ka di aw ye welewelekan de bɛ an da bi welewelekan mun don M5 RFP ka welewelekan don k'a sababu kɛ ɲina ye M5 RFP ka san kelen ɲɛnɛmaya ye M5 RFP sigira kun min kama a b'o dɔn n da tɛ don o la a ye wulikajɔ min kɛ jamana in kɔnɔ salon ka se ɲina ma parti politikiw tɔgɔ la association tɔgɔ la an b'a fɛ jumadon juin kalo tile 4 o san yɛlɛma seli M5 ka san yɛlɛma seli kosɔn an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ monument de l'indépendance la et puis 11h wagati baara in bɛ daminɛ 11h fo ka taa se wula ma bɛɛ lajɛlen welelen don politiki tɔn ma bɔ politiki tɔn na maliyɛn ma bɔ maliyɛn na M5 sigira jamana in de kama jamana kɔlɔsili ani jamana ka ɲɛta san nana o san ma na o fiɲɛ cira o fiɲɛ ma ci bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ monument de l'indépendance kan hakɛto b'a kan sali ala mamadu ne ye docteur Burema Apo Traoré nin ye wasadon de ye tanga don ye a diyara n ye a bɛ bɛn an ma an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ surtout anw sifinnakaw jamana in hakilisigi jamana de ye jamana in jigi sigilen don anw denmisɛnw de kan dugu si tɛ jɔ n'a sɔrɔ a ka denmisɛnw ye ma jɔ u bolo la jamana in jigi damaw kan anw bɛ fɛ ka kɛ yelen ye don nataw la yelen min ni an faw ni an baw ye o di an ma an ka se k'a di an kɔfɛmɔgɔw ma ko mɔgɔ tɛ kɛ mɔgɔba ye k'i ka baara kɛ ka bila kɔfɛmɔgɔw ɲɛ an b'a ɲini jeunesse fɛ ani an balimaw an somɔw n'o ye finitigilakaw ye an bɛna fara ɲɔgɔn kan an kana an jigi da maa wɛrɛ kan an ka ɲɔgɔn kanu an ka fara ɲɔgɔn kan jamana in tɛ se ka kɛ foyi ye fo ni anw y'a ɲini jamana in ka kɛ min ye an ka bɔli o ka kɛ sababu ye k'a yira diɲɛ la k'a fɔ maliyɛnw an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ se ko la an tɛ ɲɔgɔn bila maliyɛnw an bɛ yɔrɔ min bi an tɛ se ka sigi tuguni an b'a yira diɲɛ na k'a fɔ nin ye Mali wulilen de ye M5 RFP
a kalo kɔnɔntɔn de filɛ nin ye a bɛ ka ɲini k'a fɔ bɛɛ ye transition ye tun turulen don a kun kan an k'a yɛlɛma k'a sigi a sen kan bi an ka tiɲɛ seginna a ma n'an ka tiɲɛ seginna a ma an b'o ta an bɛ baara kɛ n'o ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance la place de l'indépendance taali kun a daminɛna yen de an bɛ taa kun cɛ yen an ka taa yira k'a fɔ anw ye Mali de ye. An balona k'a fɔ ni tun ye M5 RFP denmisɛnnakaw ni tun y'olu kan ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi u bɛna sira o sira fɛ yarabi Ala la k'an ka jamana bila minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye bi an ka jamana kɔnɔ na minisiri ɲɛmaandanya bɛ yen fasoden jama bɛ hakilila di an ka jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ minisiri ɲɛma tɛ an ka jamana kɔnɔ na mun na dɔw b'u hakilila da ko senfɛ a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye ani mun don dɔw b'u hakilila di an ka daw lamɛn. Bon ne yɛrɛ fɛ premier ministre ma se Mali kunna halisa ka d'a kan fanga dara kelen kɔfɛ autorité minnu ye fanga ta olu yɛrɛ ka fanga ma lakodɔn fɔlɔ jamana fɛ officiellement. Bon ne yɛrɛ bolo premier ministre Mali la parce que pour le moment bɛɛ ma kɛ ko la fɔlɔ. Même n'a sɔrɔ président kun ko ka M5 RFP mɔgɔ dɔ di mun bɛ se ka kɛ premier ministre kɔfɛ fana fɔ ɲɔgɔn ko dɔ bɛ cour constitutionnelle ni cour suprême ni ɲɔgɔn cɛ donc dɔw b'a la k'a fɔ ko Asimi kan ka k'ale ka siyɛn kɛ dɔw b'a la ko a ma kan k'o kɛ donc n'a yɛrɛ o kumaw fana bɛ sen na. Ne yɛrɛ bɛ baara kɛ ministériso dɔ la olu bɛna ye k'a fɔ depuis nin ko in bɛ sen na an bɛ taa cogo min na an bɛ segin ten baara tɛ ka kɛ foyi tɛ ka kɛ donc ni baara tɛ ka kɛ o kɔrɔ ko jamana bɛ ka segin kɔfɛ de donc ne yɛrɛ hakili la ni ministre tan kunna premier ministre a ka jugu jamana ka sɔrɔda bolo bɛɛ lajɛlen ma. Bon kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔ t'a la bon kɔlɔlɔba t'a la n bɛ se ka fɔ ten ka sababu kɛ n'i y'a mɛn premier ministre administration de don administration fana an b'a fɔ tubabukan na ko continuité de don donc a bɛ ka continuer c'est vrai que ministre tɛ yen nɔ mais hakili b'a la waati tɛmɛnen na ni ministre tɛ secrétaire généraux olu ye remplaceli kɛ olu ye ministre remplacer ka baara kɛ donc ne hakili la kɔlɔlɔba t'a la ten mais kɔlɔlɔ fitinin bɛ se ka k'a la k'a fɔ jamana fana bɛ se ka kɛ k'a fɔ ko premier ministre tɛ yen fɛn dɔw bɛ yen nɔ b'a dɔn jamana dɔw bɛ yen nɔ même hali k'u jamana dɛmɛ a ka gɛlɛn parce que u b'a fɔ ko y a pas un gouvernement en place o la an bɛ se ka fɔ kɔlɔlɔ dɔɔni b'a la. An b'a la k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan u y'a fɔ cogo min na an ka jamana bilama an bɛ fɛn min nɔfɛ ɲɛmaa o ɲɛmaa bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ka sigili ye an ka jamana kɔnɔ n'o de ye Mali ka ɲɛtaa ye o bɛna sira o sira fɛ a se Masa Rahamani ye Ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ min y'an ka jamana kɔnɔ ye k'a dɔn k'a fɔ Bandaw ale ni Mokutari Wani olu tɛ ka sanangura ka bɔ baara la o kɛli min kɛra jamana den caman tɛgɛrɛ fɔ k'a yira k'a fɔ k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko Mali tun bɛ feereli de bolo ka u bolo o kuma minnu fɔra Umaru Mari ko parti sadi ɲɛmaaba ale ye fɛɛrɛ kɛ ni ka kunnafonilaw wele ka ɲɛfɔli k'u ye o ɲɛfɔli senfɛ Umaru Mari ko da sira ma kuma min daminɛ ale ni Bandaw yɛrɛ cɛ a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ ko i k'a dɔn minnu y'a kɛ Asimi Goyita n'a ka maaw k'u m'a kɛ bi k'a fɔ Maliko ko Maliko tɛ bi Maliko tɛ sini k'a kɛra min kama k'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'i ka dun u y'a kɛ de u yɛrɛ sigiraw nɔfɛ fangako nata ani fangako e k'a dɔn k'u y'a kɛ o de kama Umaru Mari ko ye kuma min fɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ o filɛ. Mɔgɔ dɔw bɛ kan k'a fɔ ko kuruta filanan min kɛra nin tan ko y'an bɛɛ ka baara nɔ de ye ne ka baara nɔ t'o ye dɛ mais ka kuruta nɔgɔya sɔrɔ su bolo i bɛ ka kɛlɛ la an b'o la an y'o kɛ o kuruta nana ka na kɛ an ye i bɛ ka gɛn ka wara gɛn a taara don wo kɔnɔ o sɔrɔsi kelen ninnu ni polisi kelenw tun bɛ ka mugu ci anw na ka gaziw fili u ye gaziw fili ka mugu ci ka dɛsɛ a donna wo kɔnɔ an nana jɔ wo de la olu nana ka na tɛmɛ ka taa minɛ ka taa n'a ye donc olu ka fɛn binnen tɛ dɛ olu ka fɛn tɔmɔlen de don n'olu tun y'o faamuya k'a fɔ sisan minnu y'a kɛlɛ yɛrɛ kɛ an n'olu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo min na Mali tun bɛ kuma bɔ mais n'olu y'o donni ka taa n'o ye fo ka na tila tugun u yɛrɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ ka wuli ɲɔgɔn na ka na dɔw minɛ ka t'o bila wo kɔnɔ i fɛ ka tila k'u sigi ne y'a ɲini ka dɔn fɛn min don an ye kuma bɛɛ de mɛn ko président tun taara Faransi ka ni Faransika dɔw bɛnna ko ka taara Mali feere ko Mali tun bɛ na Rusiw wele ko Rusiw kana Mali kɔnɔ ko Rusiw ninnu k'olu président kana tuma min na ko président ko non ko kana kɛ an y'o mɛn mais min bɔra Asimi yɛrɛ da n'a ye ne yɛrɛ dabari ban olu ye risque ta ka IBK kɛlɛ cɛw ma risque ta dɛ non aw ma risque ta anw de ye risque ta parce que aw ka kisɛ de tun bɛ jigin an kan e yɛrɛ tun bɛ sɛbɛnni kɔ n'a kun tigɛra k'a tɛ tugun an bɛɛ tun y'i ka su donc aw ma risque ta anw de ye risque ta bon ni bɛnbɛlɛ nana wuli aw ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ se k'o fɔ k'o ban f'a bɛna fɔ anw ɲɛkɔrɔ ko aw tun bɛna ɲɔgɔn faga ko mɔgɔ fagajugu tun bɛna ba la o tuma an bɛna yɛrɛ ɲininka an bɛ jamana den sugu jumɛnw bolo bi maɲuman ko don dɛ aw dama aw ka ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn kɔ ko ni nin ma kɛ nin ye ko nin bɛna sɔrɔtu dɔw la wuli ninnu kama k'o kɛ ko 30 avril ɲɔgɔn tun bɛ non ni 30 avril tɛ kelen ye dɛ
aw wulila ka jɔyɔrɔ ko kɛlɛ de la a ye ɲɔgɔn buruja ka bandaw minɛ ani mukutaruwa minɛ ka t'olu bila wo kɔnɔ ye a y'o kɛ k'a y'a kɛ jamana ye o siga ban anw na ka da mun kan fɛn saba i tɛ se ka fɔ k'i ni faransi tɛ bɛnna k'i bɛ solution ɲini faransi la ko faransi bɛ taa mugujugu ci bunti ka mɔgɔw du kelen faga mɔgɔ 19 k'olu bɛɛ faga bunti anw ye a gɛn ka jɔ faransi la ka fɔ olu de don aw armée bɛ tila ka bɔ tugun ka fɔ ko faransi kelen tɛ k'aw n'a y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ enquête y'a yira k'a fɔ faransi de ye mɔgɔ faga kɛ aw tɛ se ka faransi sogona don anw contre la hali sini dama bila o bunti ko kuma la an ye mun fana ye maliyɛnw déplacelen don dɔgɔnɔw filaw a ye taa lajɛ u bɛ si yɔrɔ min na u bɛ dumuni sugu min kɛ ne y'a fɔ sɔrɔdasi ninnu ɲɛna ko a ye ninnu bɛɛ ta a ka t'u bila logement sociaux kɔnɔ a k'u kalifa maire la association min b'u dɛmɛ u bɛ tɛmɛ maire fɛ ka n'u dɛmɛ u ka dɔn ko min binnen d'u kan ko faga bɛ yen min bɛ se ka minɛ aw ye sɛgɛ fili ka da ne la o la a ye taa lajɛ ne tɛ se ka taa b'u la wari tɛ n bolo ka taa d'u ma maɲumako dan don a tɛ Tɛnbugu datugulen bɛ yan u datugulen bɛ Bamakɔ yan u datugulen bɛ Fana a datugulen bɛ Kɔlɔnjɛba a datugulen bɛ Kati olu ka fisa ni mɔgɔ minnu maa minnu ma bɔn kabini u wolola u bɛ baara de la jamana ye u bɛ balo wɔsi de la u bɛ lɛbɔnniw sara kɛlɛ wulila ka na jigin olu kan o kɛlɛ o ma se ka ban ko fanga b'an bolo yan k'o bɛ se k'olu ye saraka deli la ka wo kɔnɔna na an bɛ se k'o faamuya cogo jumɛn na sɔrɔdasi 800 o gɛnna IBK ka waati la gɛnku foyi ma k'u la inspection y'a bɛɛ lajɛ o sɔrɔdasi ninnu ko k'olu ta sɔrɔdasiya la aw t'olu ta a bɛ kila ka taa mɔgɔ wɛrɛw ta tugun ka na olu don sɔrɔdasiya la k'o sɔrɔdasi 800 to yen olu bɛɛ ye danger de ye maliyɛnw ma e bɛ se mugu ci la e bɛ kalan don mugu ci la e ma ta k'a bila o la o baara ne ma se k'o faamuya ko reçu y'a kɛ ne kɔni ala barika la contact bɛ ne reçu dɔw cɛ mais reçu ni mana ni armée yan nkalon kuma don u ni reçu ma bɛn ko la ala barika la bandaw ne b'a dɔn ne de y'a ɲini ka bandaw kɛ commandant ye 91 parce que a démissionné ka Musa Traoré kɔfɛ a kɛra président ye ne tile 3 kɛ n b'a wele k'a féliciter o y'a sɔrɔ a bɛ n wele k'a sɔrɔ a ma kɛ président ye a kɛra président n y'a wele tile 3 a ma n ka téléphone ta mais o bandaw ye ne wele k'a to wo kɔnɔ fo siɲɛ 3 a diyara n ye a k'an wele parce que ne t'a fɛ k'an da don kuma la ni kuma min kisɛ tɛ n bolo mais ni ko jamana mara ani nkalon man ɲi mɔgɔ y'a kɛla cogo o cogo ni siɲɛ kuma sera i bɛ tiɲɛ fɔ ne bandaw ɲininka i taara Mali feere a kasira téléphone na k'ale bɛ se ka Mali feere a ko jɛjugu dara a ɲɛ ale taara Faransi ale tora Faransi u k'a ma ko Bube ani mɔgɔ dɔ b'a fɛ k'a n'a ka ɲɔgɔn ye ale ko a tɛ taa o rencontre dɛ a t'a fɛ k'u ye parce que a ko ɲɔgɔn ye Bamakɔ yan ko donc n'ale ni Bube ninnu tun ye ɲɔgɔn ye a ko n'a fɔ k'ala n'olu jɛra ka ko dɔ kɛ donc Bube tun bɛ Faransi ma sɔn n ko tuma e kelen bɛ 150 ta Mali kɔnɔ ne ma dɔn k'o cayara a ko 50 kalo k'an ka ɲininkali kɛ ko n ka dɔgɔkɛ ɲininka Sadio ko kalo k'ale b'a bila a b'o bila ka taa minɛ kan ale yɛrɛ bɛ Asimi sara 100 la kɛmɛ kɔnɔna na a bɛ min ɲini ka y'a détail dɔw di yan n ko tuma mun kɛra a ko jɔyɔrɔ ko kɛlɛ dɔrɔn de b'an cɛ élection waati bɛ se ministre tɛ ka bouger ni ministre de la justice wele siɲɛ joli ka na n'a ye n ka bureau kɔnɔ n'a ka dossier dayɛlɛ a banna n bɛ ka dossier dayɛlɛ an tora munumunu na n ko ma n ko tuma n'a bɛ tan n bɛ gouvernement falen o gouvernement falen na dɔw y'u can k'i jɔ k'a fɔ k'u tɛ b'u jɔyɔrɔ la n ko tɛ se ka kɛ ne y'a fɔ aw ye aw tɛ se k'an ta ka n'an bila ko la k'an kɛ marionnette n tɛ se ka sɔn o ma donc u taara u ye nin baara kɛ a ma kɛ foyi kama ni jɔyɔrɔ ko tɛ Asimi fana bɛ kuma de fɔ a kɛra jɔyɔrɔ ko de jɔyɔrɔ ko kuma de don Mali ko kuma tɛ yen an b'a la k'a fɔ nin tun ye Umaru Mariko ale ka barolasigi ani kunnafonilaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma minnu bɛ bi an b'a la k'a fɔ lɛrɛ fila bɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɛra kɔrɔfɔw la kuma min bɛ n'i y'a sɔrɔ a da sera kuma caman ma Mali kɔnɔna na bi maaw b'a la ka girin fɛn caman na walima maaw bɛ ka fɛn caman fɔ ni k'a bɔ kɔfɛ a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana basi lafiya fɛn fɛn n'i y'a sɔrɔ Mali bila a minɛnkɔrɔ kɔnɔ na ala ka n ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ kununko faranskaw y'a latigɛ u ka fiɲɛ sira sanfɛla la ka se ka kunnafoni dɔw di u ni Mali ka baara ɲɔgɔnyaw kɔnɔna na yaasa ka priorité d'a ma Julaja Jakite e ye ɲinini k'a kan u ye mun fɔ karamɔgɔ Ase kununko ka sanga ni Mali wolomasiri tabaw Asimi n'a ka maaw ye coup d'état min kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na ka sanga ni o ye Faransi jamana y'a laɲini u ka wolomasiri taba minnu bɛ an fɛ yan n'an k'u ma ko force Barkhane ani force conjointe ko olu ka u ka baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ yanni ka civiliw na Mali fanga kunna wagati min na nin kibaruyaw la sera kununko alamisa don Faransi wolomasiri tabaw ka ministeriso fɛ karamɔgɔ Ase an bɛ ala deli ala kana nin basigi an ka jamana kɔnɔ yarabi ala Julaja Jakite ala k'o dugaw minɛ basigi ni lafiya an ka faso Maliba kɔrɔ ni tilebeba ni kaɲaka ala ka sabati bɛn ni kelenya k'o k'an ka jamana ta sen u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi yarabi ala ka sabati n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ courant an ka jamana kɔnɔ tuma min na maaw bɛ ka kulon n'o ye waati kelen kɔnɔna na dɔw bɛ ka courant kɔni ka se k'a sɔrɔ k'a kɛ facɛn de ye
n'o ye ka se ka kuransuɲɛ baara k'olu sigi sen kan o waliya minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o dɔ kɛra mɛdinɛ kura suguni kura kɔnɔna na maa dɔ tun kɛlen bɛ ka firiko ka se ka kuran kɔni suɲɛ k'a kɛ e ka dɔ ba y'a ye a bɛ tila k'a feere ka nafa ɲina na tuma min na n'o kunnafoniw carila wulikajɔ sera ka kɛ min y'an ka 3e arrondissement o polisilakaw fɛ ka se ka taa tɛgɛ da u kan u minɛnen kɔfɛ commissaire bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye Sadio Tomota ye ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. An ye mɔgɔ 3 minɛ a sɔrɔla plainte de senfɛ n'o ye Eden mɔgɔ ye plainte kɛ an ka niveau la procureur ye instruction d'a ma k'an ka sɛgɛsɛgɛ donc an ka sɛgɛsɛgɛli y'a to an sera ka mɔgɔ 3 minɛ o mɔgɔ 3 in magasin b'u bolo Sugunikura la o magasin ninnu kelen n'u ka an b'a fɔ cogo min ka courant suɲɛ ye jumɛn u bɛ branchement dɔ kɛ u b'a to u bɛ courant sɔrɔ mais u tɛ dɔrɔmɛ 1 sara facture la u tɛ dɔrɔmɛ 1 sara Eden min donc an ye o mɔgɔ minnu minɛ an y'a ye k'a fɔ kelen yɛrɛ bolo ka magasin kɔnɔ frigo 16 de tun branchelen don ale ka magasin kɔnɔ courant na frigo tigi kelen bɛɛ tun bɛ 2000 de sara ye kalo la donc ale dun tɛ dɔrɔmɛ 1 sara Eden mɔgɔ ye parce que a kelen n'o ka courant ta directement électricien dɔ y'a dɛmɛ ka branchement dɔ kɛ mun b'a to a bɛ courant consommer mais a tɛ kɛ a ka compteur kan a y'o électricien ninnu tɔgɔ fɔ an ye donc an ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa an bolo ka da olu fana kan donc mɔgɔ minɛlenw ani an ye frigo minnu saisi an b'a bɛ bila sariya ka bolo kan an b'a bɛ bila ka taa procureur fɛ yen parce que suɲɛni de don c'est a bɛ f'o ma vol d'électricité n'i ye branchement dɔ kɛ mun b'a to e bɛ électricité sɔrɔ e dun tɛ wari sara société e bɛ tila k'o feere mɔgɔ wɛrɛ ma o ye suɲɛni de ye donc an b'u bila tribunal ka bolo kan tribunal b'o tɔ décider. An baladan k'a fɔ commissaire ka kuma tun ye nin ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni kuran suɲɛna yɛrɛ tun bɛ baaraɲɔgɔnya kɛ ni olu ye k'a sɔrɔ olu ta kalama olu dɔw y'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. Ne ye frigo san ne y'a ɲininka ko frigo siri yɔrɔ b'a bolo ne ye waati sara 2000 ka sɔrɔ ka n ka frigo siri kalo salen ne ye 2000 sara tuguni kalo fana sara ne tilala ka 2000 sara o tɛ 6000 ya sisan nin fɛngɛ wulila a ɲininkali kɛra ko yɔrɔ nambalen tɛ ne ye frigo san ko frigo siri yɔrɔ b'a bolo ne ko kuran nambaranin kɔni tɛ ko kuran nambalen tɛ ko ale t'o baara kɛ ko kuran nambalen tɛ ko a yɛrɛ ta de don ko n'a kalo sara ko ne ka 2000 sara ne ye frigo sigi ne ye 2000 de sara ni ne ka kalo kelen dɔn de don ne ye kalo mun sara ne ye 2000 d'a ma sisan kalo ma sa fɔlɔ ne ye kalo kelen dɔn de kɛ ko frigo sigi yɔrɔ b'a bolo ne ye frigo in sa kalo tɛmɛnin na ko frigo sigi yɔrɔ b'a bolo ko ne ka n ka frigo sigi k'ale ka frigo ye kuran ye a ka halala de ne fana taara frigo sigi ko 2000 ko ne ka 2000 sara ko kalo la 2000 ne ko nambara t'a la ko ayi nambara t'a la ko an ka taa frigo sigi ko frigo sara wari ye 2000 ko frigo mun bɛ jeni a ka ca ni frigo sara 2000 ye dɛ ne ko awɔ ko an ka taa sigi an fana taara sigi kalo tɛmɛnen na o ye ne ka kalo fɔlɔ de ni tilancɛ ne m'o sara fɔlɔ kalo dɔ in na ne y'o sara mun bɛ 2000 ko ne k'o sara a ye ne m'o sara mun na a ye n ka frigo da sɔgɔ ne fana taara wari sara a ye sara mun na a ye frigo dayɛlɛ. An bɛ dugawu de kɛ maa minnu minɛnen bɛ yarabi ala tɔ fɛn fɛn bɛ n'u dogolen bɛ yarabi ala k'a bɛlɛlen kɔ bɔ fiɲɛ na n'i dɔlen dara kɛlen ka misi don dɔlenkisɛ la k'o fili ji la a mago bɛ fɛn na ji jukɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka bon ni misi ye n'a ma kɛ sama nɔfɛ a tɛna kɛ mari nɔfɛ an ka jamana basigi o bɛna sira o sira fɛ minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ yarabi ala k'a bɛlɛlen kelen-kelenna kɔ bɔ fiɲɛ na n'an bɔra yen tuma min na n'i y'a sɔrɔ Eden maaw n'o ye kuran baarakɛlaw ye olu taara ka taa damakasi sɛbɛn don k'u ka kuran bɛ ka suɲɛ o waati kelen de kɔnɔna na kurantigɛba minnu bɛ sen na ani yele minnu kan ka mana bɔlɔbɔlɔ kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ wulikajɔ kɛ bunadamadenw ka dala dumuni wala bunadamadenw olu tɛ se ka taa ni fɛn minnu tɛ ka se ka jɛkulu sigi n'i y'a sɔrɔ k'olu kɔ kɛlɛ kɛ olu yɛrɛ tun taara damakasi sɛbɛn don kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye Eden n'o ye kuran baarakɛlaw ye olu nɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko nin waati ninnu kɔnɔna na bɔlɔnkɔnɔ kuraw ani o kɔfɛ kurantigɛ baaraw bɛ cogo minnu na ka taa damakasi sɛbɛn don o baaraw bala yɛlɛ ɲɛnabɔra jagokɛlaw olu tɔgɔla kiriso kɔnɔna na o min kɛra u y'a yira k'a fɔ k'a ko kɔni ma kɛ sababa ye olu ɲɛkɔrɔ fiyewu kiri kɔni jaabi bɔra o ma diya i ka dɔn k'a fɔ hali ka maaw ye u y'a yira k'a fɔ olu kɔni hali bi u bɛna wulikajɔ kɛ ni ka se ka kiri ka se ka kɔrɔkɔrɔya tuguni yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma o kulu ɲɛmaa ye Balo ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne ye Abdulaye Balo ye n bɛ jɛkulu ɲɛfɛ jɛkulu min bɛ consommateurs ka hakɛ défend n'o ye Alcom ye an tun ye kiri ladon Énergie du Mali contrôle la ka da kan an ye kiri ladon mun na an ye kiri ladon fɛn na an b'a fɔ o ma ko EP n'o ye éclairage public ye ka da kan an consommateurs y'a jateminɛ k'a fɔ binkani bɛ ka kan ka éclairage public la an ye lettre sɛbɛn n'o ye lettre d'information ye k'a di ministère de l'énergie et de l'eau ma ka tila ka lettre sɛbɛn tuguni lettre d'information k'a di énergie direction ma
ka tila ka lettre sɛbɛn k'a bila ka taa commission créée la olu minnu bɛ courant ni ji prix sigi Mali kɔnɔ yan nɔ k'a bila ka to ka direction commerciale la k'a di Médé district yɛrɛ ma parce que Médé district concerné non éclairage public ko la an ye dalu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka da an ka avocat ma a bɛ fɔ ma ko mise en dépôt u ka avocat y'o kɛ an ka avocat y'o kɛ donc tribunal kun y'a yira bi k'a fɔ ko kiiri kun bɛ cɛ bi k'u bɛna kiiri jaabi laban bɔ k'a bin bi mais kiiri bɛ mɔgɔ min bolo o kun ye juge Tarawele a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ mais juge wɛrɛ de y'a kalan a place la a ye mun fɔ a kɔnɔ ni Tarawele ka kumakan ye a ko EDM avocat k'olu ma se ka na ni dalu jɔnjɔn ye k'an consommateur fana ma se ka na ni dalu jɔnjɔn ye ko donc ko kiiri ko kɔni banna olu fɛ yan parce que ko côté fila si ni EDM côté consommateur côté ko si ma se ka na ni dalu jɔnjɔn ye ko min bɛ se ka mɔgɔw lasɔn k'a fɔ EDM bɛ ka bin anw kan EDM fana avocat fana ma na ni dalu jɔnjɔn ye ko min bɛ se ka mɔgɔw lasɔn k'a fɔ ko consommateur fana binna olu kan donc o ye kiiri jaabi bɔ ten cogo la ten donc n'a ma ɲɛ kiiri jaabi kɛla ten cogo la a ka kan an ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen kunnafoni a la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc ni de bɔra kiiri jaabi kɔnɔna na donc ça veut dire que ni kiiri bannen ni olu fɛ yan parce que olu ko an ma se ka dalu di an n'an ka avocat EDM fana mɔgɔw n'u ka avocat fana ma se ka dalu di donc ni dalu tɛ fɛn mun na donc kun t'o kiiri kɛli la donc o dossier bɛ classé de a bɛ fɔ o ma ko classement sans suite donc o baara de kɛra tribunal de commerce kɔnɔ yan bi mais an consommateur an ma an tɔɔrɔ mais a balana parce que juge Tarawele ye mun ye a y'o de fɔ an ma ka décision respecté mais a balana parce que an ye document bɛɛ lajɛlen fourni an yɛrɛ bolo cɛcogo tɛ document minnu na mais n'a a cɛra mais an consommateur an bɛ taa appel la parce que tribunal ye so ni sunya kɔnɔ tribunal tɛmɛ sira ka ca n'i ma dususuma sɔrɔ yɔrɔ dɔ la i bɛ taa ka taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ la donc n'an taara appel fana na jaabi min fana mana bɔ a la an b'a da maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan mais maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko courant ko in kɔni maliyɛn bɛɛ lajɛlen kungo de don parce que éclairage public sariya de ko k'a bɛ sara dɔrɔmɛ 22 ani tama 3 o papier b'an bolo bureau wɛrɛ tɛ yen mun bɛ se ka courant ni ji prix sigi mais an y'a ye énergie bɛ ka fɛn d'anw ma an ka facture la fɛn min ka ca tuma dɔ b'a daminɛ 60 ka taa n'a ye fo 1000 kɔ à peu près 1016 ɲɔgɔn na o de bɛ ka k'an ka facture kan courant fanga ka bon ni ɲɔgɔn ye cogo min na o bɛ ka an facturer ten cogo la a dun fɔra ko sariya y'a yira ko prix kelen de don mais a bɛ ka falen olu fɛ yen an nana ka n'a ye fana convention dɔ bɛ yen nɔ n'o ye bɛnkan dɔ ye énergie ni Médé district ni ɲɔgɔn cɛ parce que a kɛra sɔsɔli ye mairie ko de ko olu ka juru bɛ énergie la énergie ko ka juru bɛ mairie la mais éclairage public normalement a bɛ mairie ka cadre de kɔnɔna na a wari kan ka verser mairie yɛrɛ fana ka cadre de kɔnɔna na mairie mɔgɔw k'olu ti ka wari sɔrɔ EDM ko k'olu ka juru bɛ mairie la an ko nana de k'o dalu bɛɛ lajɛlen bɔ k'a di ka document bɛɛ lajɛlen fourni mais tribunal ma se ka jaabi jɔnjɔn da anw ma ko dalu kɛrɛnkɛrɛnnen ma di olu ma k'olu tɛ se ka kiiri tigɛ n'u ko k'u tɛ se ka kiiri tigɛ an bɛ taa ni kiiri ye yɔrɔ wɛrɛ la parce que olu yɛrɛ nana ni dalu min ye k'a fɔ k'o ye carré kɔnɔ courant dalu ye ni o ye EDM yɛrɛ ka avocat ye dossier min vidé fɛn kɔnɔna na hali o mun kɛlen filɛ ko o ye dɔrɔmɛ 60 de ye facture kan dɔrɔmɛ 4 bɔ o kan n'i y'o jate minɛ n'i y'a 4 ta k'a jate minɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan kalo la miliyɔn camanba de don n'i y'a fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔ miliyari camanba de don olu yɛrɛ prix mun sɛbɛn ka dossier kɔnɔ n'an y'o vidé tribunal la yan nɔ dɛ o prix mun sɛbɛnnen don u k'olu ka dɔɔni da a bɛɛ lajɛlen kan hali k'a da o dɔɔni dɔrɔn ma o ye binkan o ye sonyani an consommateur bolo mais n'olu ko k'olu ma dalu sɔrɔ a la tribunal de commerce la yan nɔ problème foyi tɛ a la k'a fɔ ko nin ye kiiri de daminɛlen hali n'u tun ko k'an jo t'a la an tun bɛ kiiri poursuivre surtout k'u ma dalu sɔrɔ a la donc ni dalu ma sɔrɔ a la yan nɔ an bɛ taa cour d'appel hali dalu sɔrɔ a la yan nɔ maliyɛn bɛɛ fana b'o jaabi ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Abdulayi Balokan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ ni sogo nɔfɛ o tɛ min ye dɛ foroba misi mana foroba ɲɔ dun a bɛ foroba kuma fɔ fɛn fɛn basigi ni lafiya an ka jamana kɔnɔ o bɛ sabati sira min fɛ yarabi ala k'a bila minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa bana marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya dogokaw fɛ yen olu ka maire b'an bolo nɛgɛ nin waati na kunnafoni tun carilen bɛ nin waati na kunnafoni dɔw la n'i y'a sɔrɔ dɔ ye bi k'a fɔ ko siganama dɔw k'olu kɔni bɛ sɔrɔ yɔrɔ in na ye o sen fɛ dogokaw ka maire b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan monsieur le maire i ni ɲankuma. ne Kalifa Sidibe dogo commune maire. monsieur le maire an ye kunnafoni sɔrɔ nin waati laban ninnu na k'a yira k'a fɔ ko kunnafoni carilen b'i ka mara kɔnɔ na kosɛbɛ ko k'a sɛbɛn kɛ k'a fɔra ko siganama dɔw yelen bɛ o yɛrɛ kɛrɛfɛ ye ko fo mara ɲɛman bɛ n'o ye commandant ye k'o ye a yɛrɛ ta n'o ye ka ji kɛ biro la a ko bɛ cogo di. Abdoulaye Kulubali tiɲɛ don sigi nin semaine yɛrɛ kɔnɔ lafiya mana anw fɛ yan alamisa tɛmɛnen fɔlɔ bin kɛra ka fɔ jiginna kan an y'o kumaw fɔ e yɛrɛ ɲɛnɛ bɔ o alamisa kunɲɔgɔn kelen n'o tɛ kunun ye an ka suguw ma se ka jɔ lafiyara sigi an ka kungo kɔnɔna na n'o ye n ka deuxième commune ye Nberijɛla kungo kɔnɔna na u ye siganamɔgɔ dɔw ye u bɛ moto ka mɔgɔ 2 ka bɔ mɔgɔ 10 na ka taa 20 na u bɛ se o ɲɔgɔn na an y'o kunnafoniw sɔrɔ o kunnafoniw sɔrɔlen kɔfɛ sisan su 9h ka se 10h ma an yɛrɛ kan k'an yɛrɛ défend tuma min na sécurité minnu yɛrɛ b'an fɛ yan ala ni
kunnafoni na nale fort cogo min na olu y'u yɛrɛ ta k'a ta o waati la sa ka na bila sisan na Ablaye an kɔni an bɛ kɔnɔnafin kɔnɔna na yan kɔnɔnafin ye mun ye depuis la ne delila ka f'i ɲɛna ko an fɛ yan bi sécurité fansi ti an fɛ yan ka bɔ Sidoba ka taa Merijala commune Dana Doila frontière la o ye kilo 100 ani kilo 50 ye hali garde t'a la gendarme t'a la police t'a la fɔ anw yɛrɛ kun o kuma tiɲɛni yɛrɛ kɔni na bi anw ta ye kɔnɔnafili dan ye mɔgɔ ninnu an ye recherche fan bɛɛ k'u kan komi u bɛ forêt kɔnɔ kunnafoni si ma se ka sɔrɔ u kan k'a fɔ bi an b'an bolo da kunnafoni min na an yɛrɛ hakili bɛ solution dɔw la bi an bɛ se k'o ta cogo min na Ablaye. Monsieur le maire e mɛnna weleweleda la hali bi e bɛ mun fɔ jamana fanga ye bi basigi kama a ka mara in kɔnɔna na. Ayiwa ne bɛ min fɔ jamana fanga ye an maire fila tɔgɔ la an maire fila yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ la yan bi an bɛ yan k'an ka donsolakaw wele ni bolo fununa a bɛ taa bolotigi naga la an yɛrɛ tigi ye faama minnu ye n'olu taara kan anw fana to yan sécurité dun kan ka bila ka na olu sɔrɔ ko n'o sɔrɔ yan nɔ préfet kɔni an bɛ se ka préfet fɔ o y'an jigisigi kuma fɔ o ko k'a bɛna mɔgɔ dɔw bila nin fɛn in kɔnɔna na pour que jateminɛ bɛ se ka k'a la cogo min na mais bi kɔni anw yɛrɛ n'anw ka hakili kɔnɔna na hakilina min b'anw na an ye bana dugu 50 ni dugu 8 a donso bɛɛ lajɛlen an y'a bɛɛ wele bi an yɛrɛ bɛna an ka disposition ta an yɛrɛ ye k'an lakana yanni an ka sariyatigiw sɔrɔ don min na ka bila an kunna sinon an bɛ yɔrɔ min na bi vraiment hakilisigi hali an na Merijala sugu kunu a ma se ka jɔ ni hakilisigi kelen ye n'a fɔra ko bandi armé ko bɛ jamana kɔnɔ vraiment a ka gɛlɛn hali an bɛna disposition kuraw ta bi mɔgɔ bilenni dɔw bɛ téléphone feere la an kɔnɔ fɛ an ma da olu la an bɛna disposition ta olu yɛrɛ bɛ se k'an ka jamana bila cogo min na sigi mana téléphone ye k'u jama ye ɲɔgɔn fɛ téléphone na i bi jɔ u yɛrɛ yaala kun na téléphone fitinin de b'u bolo an kɔni bɛna o disposition ta donsow ka tɔnsigi kɛnɛ ka bi Ablaye. Ni tun ye dugukaw ka maire kan ye Kalifa Sidibe a y'a fɔ cogo min na bi na lakana an balana k'a fɔ bana marabolo kabini sangajan ye nin fɔ ye k'a bɔgɔrɔ dɔn u mago b'o la bi kosɛbɛ anw ka ɲɛma dɔw maa kelen sɔrɔsi 30 ni sɔrɔsi 40 o b'olu kɔlɔsi a ka fɛn bɛɛ ka fisa k'a fɔ ko hali dɔ ma na a na waati la mara kelen kuturu maa ba 70 kɔ jamana kelen bɛ k'olu ye k'olu to ten lakanabali a dɔ yɛrɛ tɛ dɛ a ye nana ye de wa ko musaka minnu fɔra y'olu yɛrɛ saraka kɔrɔ a si selen tɛ hali bi ka sira sɔrɔ ala k'an ka jamana kɔlɔsima n'o tɛ i b'i yɛrɛ ɲina tuma dɔ la an bɛ jamana jumɛn de kɔnɔna na ala ka Mali basigi n'an bɔra yen an balana k'a fɔ zone reporter bi e k'a dɔn o maaw kɔni bɛ wulikajɔ min na u y'a yira k'a fɔ u tɛna sɔn dɛ u ye fara ɲɔgɔn kɛ o kumatigi ye maa min ye Abubakar Kanta don ale bɛ kuma min fɔ a sen fɛ an k'a lamɛn. Ne bɛ min fɔ fanga kura nata ye ko ni fɛnbile ye maa min fa n'i ye fugulanbiletigi natɔ ye i kan ka jɔrɔ fanga kura kan k'a dɔn k'a fɔ fanga kɔrɔ in a sara a bɔra ka bin cogo min na ko tɔɲɔ de don donc tɔɲɔ ni olu nana kana o ka fanga dafiri ala ye se d'olu ma parce que fanga in ye tɔɲɔni kɛ donc olu ko k'olu k'u sen t'a la bon bi fanga bi olu de bolo an b'a fɔ ko janto anw ma tɔɲɔnenw na kɛrɛnkɛrɛn ma anw mɔgɔ minnu ka sow cira ni an bɛ kɛnɛ ma ka kɛ ni sanga ye sanga min ni a bɛ fɔ a ma ko bana bɛ bana min bɛ wele ko covid-19 o covid-19 bi a tile la wagati min na o nana ka na machine don anw ka sow la soci minisiri fɛ minisiri min tɔgɔ da ko ale tɔgɔ de ye ko soci minisiri jɔnkɛ jara donc ale nana ka na anw ka sow ci komi o programme kelen pewu de tun bɛ fanga jugu in bolo ala yɛrɛ y'a kɛ o programme kelen de kɛra o ka fanga benni sababu ye donc ne bɛ min fɔ fanga kura ye o fanga kura ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimi ye anw ta tɛ k'a deli ye dɛ anw ta ye k'a lasɔmin de k'a fɔ fanga kɔrɔ in n'i y'a ye ale sera a la parce que o ye dan tɛmɛ o kuma k'a fɔ a ye a k'i bɛrɛ bɛn ni maliyɛnw ye mɔgɔ minnu tɔɲɔnen don a k'i jilaja ka an bila an ka hakɛw kɔnɔna na donc ni o kɛra ala yɛrɛ bɛ fara a fana kan ka jɛ ka fanga in k'a tali doni ala bɛ fara kan k'a ta anw ka mɔgɔ minnu ka yɔrɔw cira ka bɔ yɔrɔ ci kuma na fo ka taa se bi ma o ma dɔrɔmɛ kelen di an ka mɔgɔw ma ale faamaw ma délégation yɛrɛ damana formé ka ni ɲɛda mɔgɔ tɔɲɔnenw kan nka o de la n b'a fɔ n ka kumaw na n ko Mali sera yɔrɔ dɔ la an ka bɔ caciri bɔ kɔnɔ an ka fanga tigilamɔgɔw ni o bɛ caciri bɔ minnu o ka dabila fara ɲɔgɔn kan la an ye laɲini kɛ an ko ni mois de juin in kɔnɔna na an ye jama wele ka jama hakilila dɔn jama ka laɲini ye min ye o ye ni mois de juin in kɔnɔ an ka bɔ an fana y'o de fɔ an bɛna bɔ don min na juin in kɔnɔ an bɛna ka na o dati fɔ o tɛ kɛ machine nɛgɛlɛ n'o don fana sera an bɛna ka na journalistes wele ka conférence de presse kɛ k'an bɔ don fɔ anw tɛ bɔ ka bali mɔgɔ la
an bɛ bɔ don min an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ bɛ bɔ a kalama a bɛ kɛ mois de juin kɔnɔ laɲini kelen pewu an ka mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛma o ka se ka segin o ka hakɛ kɔnɔ joona teliya la ni o kun bilala doléance tɔ bɛ an bɛ bɔ n'o ye zone ciko in tɛ aéroport ko ye nkalon kuma de don faamaw ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye faama n'i ko i ka bonya i ka nkalon tigɛ dabila an y'o de fɔ ko ni faama ye nkalon tigɛ i b'a fɔ k'a ye nkalon tigɛ donc minnu ye nkalon tigɛ ka tɛmɛ an y'a fɔ ka bɔ ka hakɛto ɲini kɛ jama fɛ o kow ka walan sɛmɛ o y'o ban hakɛto ɲini ma o ye walan sɛmɛ donc an bɛ laɲini min kɛ o de ye fanga kura min nana o kana sɔn ka nkalon tigɛ dɛ o ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye n'o kɛra o bɛ barika sɔrɔ. an baloran k'a fɔ Abubakar Kanta ni tuɲali ka ye u y'a fɔ cogo na an bɛ dugawu de kɛ jamana ye ala k'a basigi n'an bɔra ye bi na bagan dumuni u k'olu sɔngɔ ka gɛlɛ o de kɛmɛ sababu ye nɔnɔ yɛrɛ ka se ka gɛlɛyaba don a la yaasa k'o pɛrɛtikɛ d'a ma nɔnɔ baarakɛla dɔw b'u hakili di an ka dɔw lamɛn. gɛlɛya kɔni min b'an kan kosɛbɛ kosɛbɛ o ye baloko ye n'o tɛ bi kɔni nɔnɔ bɛ taga nɔnɔ bɛ sɔrɔ fana bara bɛ taga balo fɔlɔ ye bin de bin gɛlɛyara kolo kɔni kuma tɛ bu kuma tɛ o kɔni fan bɛɛ de gɛlɛyara o de gɛlɛya kɔni b'an kan kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a mɛn bagan bɛ nɔnɔ bɔ dɔrɔn f'a kɔnɔ ka fa de bi kɔni an bɛ litiri 300 ani 500 la bari waati dɔ la an tun bɛ fɔ 400 na tile journée na ne fɛ yan mɔgɔ 48 de bɛ na nɔnɔ ye yan ye coopératif ye fɛnale ye national ye o ye Mali bɛɛ de fɛnɛ ni ko fɛnale dɔrɔn o ye an bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan. Depuis bana in commencera n'o ye Covid 19 ye a kɛra sababu ye a dɔgɔkun fɔlɔ la an ye dɔgɔkun damadamani kɛ nɔnɔ ko gɛlɛyara dɔɔni k'a sababu kɛ n'i ko misiw ka nɔnɔ bɔ dumuniko de don bon misiw ka dumuniko sɔrɔli kun gɛlɛyara dɔɔni bana in kɔnɔna la bon o kɛra sababu ye ka anw yɛrɛ ka nɔnɔ sɔrɔ k'a dɔgɔya depuis Covid ye dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna sɔrɔ sisan kana alhamdulillah an bɛ waati min na sisan nɔnɔ bɛ ka sɔrɔ dɔɔni dɔɔni. minnu bɛ nɔnɔmugu dilan a gɛlɛyaba de b'anw kan puisque nɔnɔmugu n'i ye jate minɛ an ka nɔnɔ da ka gɛlɛn n'a ye dɔɔni o sababuya la fɔlɔ an ka nɔnɔ in tɛ san komi nɔnɔmugu in bɛ san cogo min n'o bɔra la fana population ka se k'a dɔn ko anw ka nɔnɔ ye misi nɔnɔ lakika ye donc an kɔni b'o baara la. an ka literiw bɛ Welesebugu Kasela Nɛgɛla Jatula ni nɔnɔ nana nɔnɔ bɛna di anw ma a pasteuriser 90 degrés donc n'a nana di anw ma anw bɛ conditionnement kɛ min bɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ an b'o kɛ nɔnɔ kɛnɛ ye min bɛ kɛ fɛnɛ ye an b'o kɛ fɛnɛ ye min bɛ kɛ yawuri an b'o kɛ yawuri ye min bɛ kɛ fromage ye an b'o kɛ fromage ye an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ sanuya kɔnɔna la n'o ye hygiène kɔnɔna ye munna nɔnɔ kana kɛ sababu ye ka bana bila mɔgɔ la. an baloran k'a fɔ ni tun ye nɔnɔ baarakɛla dɔw kɛ u y'a fɔ cogo min na a k'a lajɛ ni k'a bila nɔgɔya minɛ kɔnɔna na forokɔni kana to a dogi sara la an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn ye gɛlɛya ye ala k'an ka jamana kunbɔ gɛlɛya kan ka gɛlɛya kunbɔ an ka jamana kan n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kana na Mohamed Samake mun b'e bolo bi. an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Côte d'Ivoire gouvernement ale ka kuma lasela n'o ye porte parole ye ale bɔra ka laseli kɛ dɔ français kɔnɔna la ko kunnafoni minnu kɔni bɛ ka di ni waati na fɛn min ye ka kɛ ni Laurent Gbagbo ale ka naliko kuma ye juin kalo tile 17 ko kunnafoni ko sababu tɛ ko wa ko bɛnkɛ tɛ a ko la yɛrɛ ko wa Côte d'Ivoire gouvernement ko an bɛ don min ko bi ko kunnafoni foyi ma di olu ma k'a fɔ ko Laurent Gbagbo kan ka segin ka na Côte d'Ivoire kaw fɛ yen n'an bɔra yen an bɛ taa fɛn min Maroc jamana ye jɛkulu dɔ bɛ sen na n'ale bɛ wele ko mouvement indépendantiste front polisario o ma ɲɛma n'o ye Ibrahim Gali ye ko ale kɔni bɛ bolola nin waati na ko wa ko dɔ fɛn kɔnɔna na ko ani kiiritigɛlaw kɔni karila ɲɔgɔn na k'u ye ɲininkali caman kɔni sɛmɛ la k'a yira k'a fɔ ko lajaba min ani fagalijuguba min kɔni kɛra polisario Marocaw fɛ yen ko ale nɔ b'o la mais makɔfɔlen yɛrɛ a ye jaabi minnu di a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ka jɛkulu k'olu nɔtɔ o si ye wa k'an bɛ don min na ko bi ko a ye makɔfɔlen yɛrɛ ko coronavirus bana de b'a la ko a b'o furakɛli de se la Espagne kaw fɛ yen n'an bɔra an bɛ taa Chine kaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ bɛnkan min kɔni tun bɛ n'o ye sariya sen min n'a bɛ wele ko la limite de 2 enfants n'o de ye maa si kana se ka tɛmɛ den 2 ka sinikaw fɛ yen ko fɛn min ye o sariya kisɛ in kɔnɔ ko a wulila ka bɔ dɛ Chine kunnafonidiso min n'a wele ko agence Chine nouvelle olu bɔra ka laseli kɛ ko yamaruya kɔni dira ko fɛn min ye furuden bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se ka den sɔrɔ fo ka se den 3 ma ko fɛn min ye recensement de la population n'o ye ka jamanaden ko olu kɔni hakɛ dɔn ko min kɛra kɔsa na dɛ ko a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min ye den minnu bɛ bange sinikaw fɛ yen ko ale hakɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ dɔgɔyara kosɛbɛ kosɛbɛ ko de kama ko yamaruya kɔni dira sa walasa denw maaw ka se ka denw sɔrɔ fo ka se den 3 ɲɔgɔnna ma an karamɔgɔ fɛn min ye sinikaw fɛ halisa diɲɛ selikɛnɛ tɔnba min n'ale bɛ kɛnɛ ko kunna OMS olu ye yamaruya di Chine olu ye fura min dilan coronavirus bana kɛlɛli kama n'a bɛ wele ko Sinovac ka o yamaruya di o ka se ka taa ka furakɛli kɛ n'a ye ko mɛ k'a bɛ kɛ maa minnu na k'o ye maa minnu sisan k'a daminɛ san 18 na ka yɛlɛ sanfɛla la ko a bɛ se ka kɛ olu kɔnɔna na a ye min sɔrɔ kɔngɔ kɔnɔna na bi jumadon in na an karamɔgɔ o la kumaba dɔ tun ye nin ye. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a balalen nɔgɔya n'an bɔra yen jɔfɛn o balalen dafɛn ye an dusuma kasayalen
an bɛ foli di an cakaɲɔgɔn bɛɛ ma min ye kunungo alamisa sɔgɔmanɛgɛ kaɲɛ 6 waatiw la an kɔrɔkɛ n'i y'a sɔrɔ ye Bɛmusa Kulubali bɛɛ kama ko Lotanbɛn Masina fɛ an balana k'a fɔ a sigilen bɛ Yirimajɔ Zirasunba kɛrɛfɛ Cɔyi a ka da bɛ misiri min yɔrɔ la o alimami don kunungo ale furumuso n'o ye animamuso ye Aminata Aidara bɛɛ lajɛlen kama ko Badɛ Masaramani ale wele kunungo a fatura ka sito sanji 50 ani sanji 2 la min bɛ ni o ma kɛ farigwa kunda la jan yɛrɛ ye a janaja balele taara kɛ kunungo Daravela Sirifila duba kɔnɔna na k'an cakaɲɔgɔn bɛɛ fo bɛɛ yira an nɔfɛ an yɛrɛ kɔrɔkɛ ale furumuso tun don an bɛ dugawu kɛ ni muso in an bɛnna kosɛbɛ ni mɔgɔniya yɛrɛ la ni Masaramani y'a wele an bɛ badabada dugawu k'a ye yarabi ala ka badabada nɔgɔya ye ka kɔtɔ nɔgɔya anw yɛrɛ ye a y'an kɔn kiti min ala k'o nɔgɔya anw n'a bɛ taa jɛn ma ala k'o nɔgɔya ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kunungo Sirifilakaw u ye foli ta ka ɲɛsin an barana ka baara in kɛcogo ɲuman ma maa o maa taara yarabi ala u y'a kɛ kanuya min kama yarabi ala ka kanu in to an cɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ ni k'an ta don kɔnɔ ni ɲɔgɔnɛ ala kana masi juru sara n'a ye ala ka badabada nɔgɔya banbatɔ ye ka kɔtɔ nɔgɔya anw yɛrɛ ye bi ni ala sɔnna ma sangasigi baara olu bɛ Zirasunba kɛrɛfɛ Yirimajɔkaw fɛ k'aw foni k'aw barikada ala ka badabada nɔgɔya ka kɔtɔ nɔgɔya anw yɛrɛ ye a y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ